Maliba TV 1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan. Marisikalo tile 2 san 2026, sarakisɛ sababu la furancɛ fanga jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita ye bɛn kelenya ani cɛbɛn kɔlɔsilitɔn mɔgɔ dɔw sigi ka kɛɲɛ ni jamana ka bɛn ni cɛbɛn sariyasun ye min tara avril kalo san 2026. O tɔn in bɛna ɲɛminɛ Usumani Isufu Mayiga fɛ ni ale ye marabaajɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye. A kɛrɛfɛ général Modi Berete bɛna kɛ ɲɛmaa dankan ye. O tɔn in kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛ tali kɛ maa 28 na min sigi kun ye ka bɛn makara ni ka fɛɛrɛw ni hakilinaw di kɛlɛw kunbɛnni na. O senfɛ furancɛ fanga ɲɛmaaw y'u ka kelenya jira yaasa ka jamana ka bɛn ni cɛbɛn kɛ kunba ye. O kɔfɛ kɛnɛya ni sigida yiriwali minisiriso baarakɛlaw 26 bonya kɛra ka ɲɛsin olu ma ka sabu kɛ u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw ye kɛnɛya ko ni sigida yiriwali ladonni siratigɛ la. Maa 10 chevalier de l'ordre national dira olu ma, fɛn min ye maa 16 ye mérite national dira olu fana ma. O médaille ninnu dira kɛnɛya ni sigida yiriwali minisiri médecin colonel major Asa Bajalo Ture ni général de brigade Amadu Sagafure Geye fɛ. O kɛra faamaw u baaraɲɔgɔn an'u somɔgɔw ɲɛkɔrɔ. Nafasɔrɔbagaw tɔgɔ la, madame Kamara Fatumata Macam Kone y'a ka waleɲumandɔn jira ni k'a sinsin a kan ko nin ye bonya ni ko ɲumanba ye. O lajɛ kuncɛra ni jaw tali ye. Ni an bɔra yen nɔ, an bɛ taa kɔkan kibaruya kunnafoniw na. An b'a daminɛ Londres jamana kan. Londres marabagabulon min ɲɛminɛlen don Keir Starmer fɛ ye laseli kɛ k'u bɛna kalandenw ka visaw jɔ u ni Afghanistan, Cameroun, Birmanie ani Soudan jamanadenw ɲɔgɔn cɛ, ani ko baarakɛ visaw fana bɛna jɔ u ni Afghanistan ɲɔgɔn cɛ, ni o bɛ dannaya tiɲɛ jalaki ni k'o kɔn. Ɲininiw cayali hakɛ la, Londres bɛ ka a ka maaw donta bɛrɛbɛn ko sisan ko statut de réfugié ye kalo 3 de ye. An b'a kuncɛ Lameriki jamana kan. Lameriki jamanakuntigi Donald Trump ye bagabaga kɛ ko u bɛna jagokɛɲɔgɔnya jɔ u ni Espagne ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ ko Madrid banna ka golomasi tabaw ka yɔrɔ di Andalousie walasa ka binkanniw kɛ Iran kan ani k'a ma se ka kɛmɛ sara la 5 ɲɔgɔn bɔ PIB la k'a di lafasa koɲɛw ma. Pedro Sanchez ka marababulon ye hakilijigin kɛ k'u ka base ye u ta de ye, ko u sago b'a la ko Lameriki jamana golomasi tabaw tɛ se ka u kɛ u ka baarakɛyɔrɔ ye ni k'a jira k'u ka kan ka ɲɔgɔn ka bɛnkanw bonya. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.